Biden mena folo kata bi tarata ina Los Angeles nafulu faranka kene sigi be kanga makono yoro minna sabila labengelen nafulu kota fanfela la buludalen be abulu yasa akaseka aka yere ko fo no ye aka campagne sigi ne fanga ani barika ye ne amusaka utena doya fiu ka kenyani afadinke Donald Trump parti républicain ka cheboye ani mi kan ka nyogonye bagolo shiman kan kalata natan nuna Biden ka campagne kulu ani comité national des démocrates ye $ million binani ani fla munu dira mo ba kemenani ni mugani fla ɲɔgɔnna fɛ janvier kalo la laseliw kɛ Biden ka dɛmɛw sɔrɔlen nafolokun janvier kalo tɛmɛnen nuna kɛra $ million 130 ɲɔgɔnna ye Biden ka yɛrɛ kofɔkulu ye kofɔli kɛ marayɔrɔ 3 ɲɔgɔnna kan Michigan, Wisconsin ani Pennsylvania minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ ni kalata nata nuna ne Trump lagosili ye kada aka bagabagalikanw kan a ye minnu fɔ ka ɲɛsin OTAN ka kulu ma. Look, the way they're walking away from the threat of Russia, the way they're walking away from NATO, the way they're walking away from meeting our obligations. Biden ye kofɔli kɛ fɛnɛ wasaden républicain ka sindali la sariya kisɛ danatigɛliw kan wasablon kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kɔkan dɛmɛ nafolo ba ye min musaka bɛ t'i jɔ fo $ miliyari 95 la ne a miliyari 60 ɲɔgɔnna o tun bɛna bila ka taa boloma dɛmɛ lase Ukraine jamana ma a ka kɛlɛ la Russie jamana kan. We already have sanctions moving and we're considering additional sanctions, yes.